يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بدأت في شرف الله جوامع فوق ولي من دوك دل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا ناك كشنا كبركة ألك جدي كوتشياننا وكلنجلنا بلجلنكا بيجمع بيدوم بيجمع هذا ألك دام من ترى كان كشاما أنغا سركاتي بولي وأنغا شونكلي ألك بلجلن منانية أما سام بافلان تان كونتو سونغالو كالو كوننا أما دل على في سونغالو ينغنا تشاما ألك ودي أما ألك ربكو kabo jumala kana jumala waye jurmu ya faye kabo sungalo la kana sungalo la waye jurmu ya faye na ya yoroma jenya kabo jurmu kuma bawla ala kan deme anga yoroma jenya kabo jurmu kuma bawla ninga jurmu ya fa no ya anye anga be juma kutuba kene ka mawla doniya ka fo ambe bamako musabugu an karamugo Sheikh Adam Nuhu Tarawele ale ka juma misir konnana aye kutuba belebele ka anye sungalo in konnana adatura shumagato abisage munun ke ala ye shungono o baraji usarachugo daba mafe ni bonya ni karama ye shumbaga tobe ni soja munun soro aka shuntige kuma ani ana makume nyoya aka kutuba sera ni kelengelen bela jelema anga jeka misiri wele laje ninga soro ka kutuba inshere ya nyonfe ninga juma seli nyonfe المزايا وضاعف فيه الأجور للصواب وتوجه بتاج القبول وأنزل فيه القرآن على سيد الأنام وأرسل صهائب الإحسان للأمال فنئم أجر العاملين. أحمده وأشكره على نعم تتجدد بالرواح والبخور وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله الحليم الغفور وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله شفيع الأمة يوم النشور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته واعلموا أنه نزل بساحتكم شهر كريم وموسم عظيم خصه الله تعالى على سائر الشهور بالتشريف والتكريم وفرض صيامه على المؤمنين وأنزل فيه القرآن الكريم فقابلوه بحسن القبول ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. هذا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فشمروا عن سائد الجد وقدموا فيه من الخيرات الحسان وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. هذا شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. من صامه وقامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه من الأوزار. ومن جد فيه لله صاحبه التوفيق وكفي الخذلان والبوار وأولاه مولاه مواهب الإنعام إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ومن أدى فيه نافلة كان له مثل ثواب الفرض وأجره ومن أدى فيه فريضة كانت له ب70 في غيره. شهر يغشاكم الله فيه برحمته ويتحفكم بكرامته وخيره فصوموا شهركم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. وللصائم فرحتان
كما أخبر بذلك سيد ولد أدنان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه في الجنان. وكم لله من سوابغ بر على جميع البرية من إنس وجان فتقربوا إليه وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. ولله في كل ليلة منه 600,000 عتيق من النار، وفي آخر ليلة يعتق بقدر ما مضى كما جاء في بعض الأخبار. فإنه إذا كان أول ليلة من شهر رمضان نظر الله تعالى إليهم، ومن نظر الله إليه لم يعذبه أبدا. وأما الثانية فإن الخلوف أفواههم حين يمسون تأطيب عند الله من ريح المسك. وأما الثالثة فإن الملائكة تستغفر لهم كل يوم وليلة. وأما الرابعة فإن الله عز وجل يأمر جنته فيقول لها استعدي وتزيني لعبادي، وأوشك أن يستريحوا من تعب الدنيا إلى داري وكرامتي. وأما الخامسة فإنه إذا كان آخر ليلة غفر الله لهم جميعا. قال رجل من القوم أهي ليلة القدر؟ قال لا، ألم ترى إلى الأمال يعملون إذا فرغوا من أعمالهم وفوا أجورهم. رواه البيهقي. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله دائما سرمدا الحمد لله. أمي الله تنوكا بركدا كداكا يكالو بامي نانفلا كونو يسونغالوي أين عندك كالو فنكا باتروني كادون فنكا دونا باتروني. الله سبحانه وتعالى أما تنو كداكا أين كالو إنكرنغرني ماسيري فن چاماي كداكا رمضان سرا وبدوبلي أكونو munu suna Allah subhanahu wa ta'ala ay masake kongore fe do ni kalo in kuna ni aka jonga bato minani ka klatu ni ka qur'ane bay aya ba warani kema warani warani ko ka jigi ni kalo in kono kadi aka jongma aya jigi jon ga danfe na kuntigi no ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam amela tanu kada ka ay here kabanogo jense kanyumaya kabanogo jense barakelawi mamunu yuka baraka alakama fanima ajrul amilin sara baraka baga saranyana munu yuka baraka ala jati kama alakanen au ka barakelunke ala jati kama ame ala tanu ka barkada ayne mamunu kanye mintise ka fo kasa dana ayeni kaloyi ka sumadia ni baraji mine ani jurumu yafai ame yafa nyina ala fa ala ka yafa ma sheralen ko ka fa ale de kelempe flanan tala ka masaya kono ale de masa munyune aka jonkoro ale de yafa ka jon mala munyune ngoro aka yafa amma ame shera ka fa kuntigi Muhammad ala ka chideni aka jondo ayachi kana abena danfen kumabo ka danfen soro na doni ke la harado do min bebi kunun kata jo ala nyakoro ala ka kisin nama ke ala kirana so dungewe anaka sabanmo yani mamun tuguru no feni chien fo ka sela araduma ala kan do kiram mantonyala islame o ka awladi ka soro manyina yera kunko aw ni ne ambe ka janga sira Allah subhanahu wa ta'ala anga bato anseko damayirala anga do ka fo ko nin kalo belebele min flene no yesungalo bonya kalo here kalo baraji kalo Allah ta'ala ya kerengere kalo to sanfe san kalo tan flala ka bonya ko de ka kono ka karama ko ka kono ayasun wajibiya ala jonka mamunun dara alala katla ka Qur'ane gafe banjiki kalo in kono Qur'ane min galonta ko atanye okuma kanga kalo in kumbe ni nyumai anga kalo in kumbe ni bara nyuma keli anga na so shetana ka ambali kabo anga nyuma kema shetana min kera anjugu finkiri na ka jugu ya dalendo kenaka
ko nin ye kalo de ye kalo min n'an k'a ma ko farikolo jeni kalo Ramadan sunkalo ale ye farikolo jeni kalo de a b'i bɔ i ka lahalaya bɛɛ lajɛlen kan nka Ala ye kuranɛba in jigin nin kalo in kɔnɔ k'a kɛ kanna ye ka na adamadenw ma k'u bila sira ɲuman kan ka walawalali d'u ma u ka sariya kituw la an'u taafɛnw ni seginfɛnw halala ni haramuw ko o yira o la o tuma k'an k'an ka kurusiw feerun k'an ka kurusiw senda cɛ komi an bɛna don jiwoyo la an k'an cɛsiri k'an jija an ka don ni hɛrɛ baaraw ye an k'o kɛ nin kalo in kɔnɔ Alahu Taala ko n'an ye fɛn fɛn di ale Ala ma ale b'o épargner k'o mara an ye k'o garder an ye i ye min di ale Ala ma a tɛ perdre a tɛ tiɲɛ abada ko wa ale de ye garijɛgɛ hɛrɛmaw di mansa ye ya Rabbi Ala ka garijɛgɛ hɛrɛma di ne ni aw ma a ko nin kalo in a kalo daminɛ ni an b'a dɔgɔkun fɔlɔ la ka daminɛ a tile fɔlɔ la fo ka taa se a tile 10 ma Ala subhanahu wa ta'ala b'a ka hinɛ dayɛlɛ a ka jɔnw ye n'a sera a camancɛ ma a b'o o kɛ jurumu yafa ye a ka jɔnw ye n'a sera a laban ma a b'o kɛ kan hɔrɔnya ye ka adamadenw kan hɔrɔnya ka bɔ jahanama ma ya Rabbi Ala k'an kan hɔrɔnya Ala kana an to jahanama kɔnɔ a ko ni maa min ye sunkalo sun limaniya kama Ala ye siranya kama ɲuman kama Ala bɛ yafa i ma i jurumu kɔrɔ fɛn fɛn tɛmɛna salon a bɛ yafa bɛɛ ma Ala ka yafa an jurumu bɛɛ lajɛlen na a ko ni maa min y'i cɛsiri kalo in kɔnɔ k'a sun k'i cɛsiri ni Ala y'i bɛn i sen ma Ala b'i kisi dɔgɔyama ni majigi ma lahara don Ala kana an dɔgɔya Ala kana an majigi ko Ala bɛ o tigilamɔgɔ sɔn hɛrɛ caman na diɲɛ na yan ka tila ka hɛrɛ dafa i ye lahara Ala k'o k'an ye ni maa min ye nanfila kelen seli sunkalo kɔnɔ a b'i komi i ye farida kelen seli o baraji de bɛ d'i ma i ka nanfila la ni maa min tun ye farida seli a kɔnɔ dun k'a bɛ i ka a b'i komi n'a fɔ i ye farida 70 de kɛ farida kelen na e ye juma kelen seli sisan a bɛ noter juma 70 o bɛ kɛ sunkalo de kɔnɔ n'i ye jɔko 2 min seli yanni alimami ka na jɔko 2 in a bɛ kɛ komi e ye farida dɔ de di Ala ma seli fana walima lansara dɔ baraji o de bɛ d'i ma Ala kana an fɔ ni baraji ninnu na a ko kalo don Ala ka nɛɛma bɛ kɛ ka dugukolo fan bɛɛ labɔ Ala ka bonya n'a ka karama n'a ka hinɛ bɛ se danfɛnw ma an ka kalo in sun an kana siga la an kana an kɔ don ka bɔ a sunni ma dɛ janko tile bɛ lahalaya min na bi Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a sera yɔrɔ min na bi mɔgɔw bɛ ɲini k'u dafalen mais wallahi lahara kɛnɛ o jɔli tile ka farin nin ye wallahi lahara gɛlɛya a minɔgɔ o ka jugu ka tɛmɛ nin kan siɲɛ miliyari ni maa min ye nin sun Alahu Taala bɛ e kisi a b'i tanga lahara tile ma sabula lahara tile o bɛ jigin de ka na adamadenw kunkolo sanfɛ sibiri ɲɛ kelen ɲɔgɔn na kunkolo bɛ tobi 90 degré zɛmɛ bɛ cervelle bɛ tobi kunkolo kɔnɔ o cogo de la adamadenw wasiji bɛ bɔ ka se dan bɛɛ lajɛlen na Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ o don maa minnu ye nin sun ninnu kɛ ka nin gɛlɛya ninnu kɛ ka i sabali Ala kama i kana i ka ɲuman tiɲɛ ni kuma ye i k'i kɔlɔsi i da la i farikolo sun na i ni ka sun i fan bɛɛ ka sun Alahu subhanahu wa ta'ala ye n'o tɛ n'an m'aw kɔlɔsi a bololankolon bɛ bɔ a la Ala k'an kisi o ma Ala kira ko ka kuma surunya ka d'aw ma a ko sun maa min mana sun nisɔndiya 2 o bɛ ye nisɔndiya 2 Ala kira ko o bɛ sun n'a ye mɔgɔ min sunna nisɔndiya fɔlɔ ni suntigɛ surunyana sisan n'a fɔra ko gɛlɛ cira tile binna Bamakɔ n'a lamini na dɔrɔn bɛɛ bɛ content i bɛ nisɔndiya min kɛ i bɛ jisuma min min i bɛ jinibere min min i bɛ suntigɛ fɛn minnu dun o farifoni bɛ na i la komi farahatul kubra nisɔndiya min ka bon n'a bɛɛ ye o bɛ d'i ma don jumɛn don min na Alahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ bɛna a yɛrɛ yira i la k'i ka sun piri n'a cadeau d'i ma o de la Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko Alahu Taala b'a fɔ an ɲɛna hadisul qudsi la ko as-sawmu li sun ye ne Ala yɛrɛ de ta ye wa ana ajizi bihi wa ne de b'a sara di mɛlɛkɛ t'a sara jan dɔn mɛlɛkɛw fana bɛ ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen nɔti dɔn fo n'a kɛra sun ye mɛlɛkɛw tɛ fɛn kelen min dɔn o t'olu ka carte mémoire la a t'u cervelle la a t'u cerveau la u tɛ se ka tile kelen sun baraji u tɛ se k'a sɛbɛn o de la Ala ko ale yɛrɛ de b'a ka prix di ale yɛrɛ de ye masa ye masaw ka masa lahara don ale de bɛ sunnaw lawuli da dɔ bɛ arijinɛ kɔnɔ ko babu rayan a b'u ladon o fɛ a b'a fɔ nin de ye sunnaw ka da ye minnu sunna
tile ka farin tuma min na minnu sunna nɛnɛ gɛlɛn parce que i t'a dɔn ko sun ka jugu ko a bɛ tile la a bɛ nɛnɛ na a ka jugu n'a nana bi nɛnɛ gɛlɛn fɛnɛ ma kɔngɔ mana hadamaden sɛgɛn nɛnɛ na o fɛnɛ ka jugu donc nin fila bɛɛ ye jurumu yafa de ala k'an jurumu yafa an bɛ min fɔ a ye silamɛw kalo ɲɛ hɛrɛ kalo de bɛɛ bɛ se ka arijinɛ sɔrɔ a kɔnɔ an k'i ma ko kira sallallahu alaihi wa sallam a nana don sunkalo kɔnɔ don dɔ la a nana don a yɛlɛnna a ka minbar sanfɛ komi an jɔlen filɛ yɔrɔ min a yɛlɛntɔla a y'a sen fɔlɔ da a ko amina a ye filanan da a ko amina a ye sabanan da a ko amina a y'a sigi sɛji kan a y'a sigi k'a bisimila a sigilen u ye misiri wele bannen kɔ kira sallallahu alaihi wa sallam a ye kutuba kɛ u y'a ɲininka ko kira i ye amina fɔ i dontɔ i ye phase dɔ bɔ bi an ma min ɲɔgɔn ye ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko tiɲɛ don ko n ye mun kɛ k'i ye amina fɔ fo 3 fois i ye amina min fɔ k'a kun ye mun ye a ko tiɲɛ don n donnen sisan n yɛlɛntɔ jibirila de nana aw ɲɛ t'a la mais a bɛ bisiri kɔnɔ a ko ma muhamadu ala ko i k'a fɔ mɔgɔ ye ko ala ka danga bɛ mɔgɔ kan ala ka mɔgɔ halaki ala ka mɔgɔ ta tiɲɛ mɔgɔ min ne muhamadu tɔgɔ fɔra n'a ma sɔn ka sɔli kɛ e muhamadu ni so dungew kan o tuma a ye sɔli kɛ ala kira na so dungew kan allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim a ko a fɔ ko amin ko ala k'o danga minɛ ko n y'a fɔ ko amin ko ye kelen ye ko ala ko n k'a f'i ye ko kisi b'i ka muhamadu ko mɔgɔ bɔnɛna mɔgɔ halakira mɔgɔ ta tiɲɛna mɔgɔ min kɔrɔbayara k'a sɔrɔ a fa n'a ba fila bɛ balolen walima a fa ou bien a ba bɛ balolen ale ma se ka hɛrɛ k'u ye hɛrɛ min b'a don arijinɛ kɔnɔ dugawudenya sira fɛ k'a fɔ ko halakira o ta tiɲɛna muhamadu ko amin ala k'o duwawu minɛ ala k'o danga minɛ ko amina sabanan ko jibirila ko ala ko k'a bɛ ne muhamadu fo ko n k'a fɔ n mantonw ye ko maa bɔnɛna mɔgɔ ta tiɲɛna mɔgɔ min sunkalo donna e ɲɛna ka sunkalo ban e ma se ka foyi k'a kɔnɔ min b'i jurumu yafa e yɛrɛ ma se ka garanti sɔrɔ k'a fɔ tiɲɛna n ye sɛgɛ min kɛ ala ye dɔ bɔgɔtira ka bɔ n jurumu na e ma se k'o sɔrɔ i yɛrɛ la o certitude ma ye e la o danganiya ma ye e la i m'o sɔmi sɔrɔ i yɛrɛ la k'i bɔnɛna i ta tiɲɛna k'a fɔ ko ami ko ne ko ami ko n ka fazi in kɔrɔ de ye nin n ye min bɔ n'aw ye o de ye nin ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاشكروه على آلائه يزدكم واشكروه على نعمائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. alhamdulillah an ka juma seli ala k'a minɛ juma caman bɛ ala bolo ala ko yira ne n'aw la an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadali la juma kutuba ti fɔ aw minnu kɔ aw minnu ye juma kutuba kanu walasa k'an ka alimamiw ka laseliw k'olu lajɛ an b'aw fo aw ka ɲamadali la aw minnu b'a fɛ aw ka juma kutubaw kɛ bɔ tv shirifila sanfɛ a ye weleli kɛ 76 27 98 27 77 27 29 27 ala ka sigida wɛrɛw yira an na wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.